Tebo ko misiri ni denkundi kera misiri kono ko alimami be sigi ni jama ye ka kutuba kala e ka sigi ka faro ko be cogodi ni bi ka jikiru de la ni e be misiri de kono ki ka jikiru la i ka dama me i kana dabo akama ka sigi ka fara wulu ka kutuba kala ina bidiyaro lesiri tala ama sabati ko cide denkundi la misiri kono ko a sigira ka kutuba kala ama sabati seba wolo ibe se k'a fɔ kɔni karasa muso jiginani nin ɲɛ a y'a tɔgɔ kɛ nin ɲɛ mɔgɔw bɛ duwawu kɛ mais ka sigi ko a bɛ kutuba kala lesiri tɔ la dɛrɛla tɔ la kana sigi ka fara u kan ni e tilala i ka jikiru la wuli ka taa ou bien n'i b'i ka jikiru la e ka k'i ka jikiru la ne sigira n ka jikiru de kama n ma sigiri ninnu kama mais kana fara u ka kutuba kalanw ni fɛnw na dɛrɛla tɔ la diina la Waalaikum salam. Bon, ko mugani wolon fulana do sungalo la ko kere ko ke dumuni tobe ko obe chogodi obe do bidia kono Sheikh Abdallah Bombaji risala do dilaninga minye mugo munun ba jate mina ko mugani wolon fulana o de letel khadriye ado ube fara ɲɔgɔn ka ko wajulen ube ka dumuni tobi ni ɲɛ bidiya de lesiri t'a la cire na sɛbaw ma kɛ cire ni sɛbaw ma sabati bolo ko mugani wolonfilana dɔ k'u bɛ dumuni baw de tobi ko dɔnba dɔ o ma sabati bolo lailatul qadri bɛ ɲini tan laban bɛɛ de la hadisaw dɔw kɔni la tan laban ka watirinw an b'a jigi olu de kɔnɔ an b'a jigi mugani wolonfilana fana la ka tɛmɛ tɔw kan mais k'a fɔ i b'a dɔn a dɔn k'a dama dumuni tobi ye ou bien k'a dɔn kɛrɛkɛrɛnya damana wajuli ye k'a kɛrɛkɛrɛnya k'a bɛn a ma ko ale de ye lailatul qadri ye lesiri t'o la diinɛ la o ye bidiya de jama yiri wala suma mun to sira kunu e mun to ko ni wa ki da min bo ko ale ba fe ko bidiya jama kulu munu ye sunna mo soso an ka ulu fo ko ka aqida fo bo ulu foli kanyi umman ka fo be kunka parce que Cheikh Salih Fawjani bo fo aqida jugun nunu anu ka kitabu nunu anu ka firiga nunu mogo munun tudo kana faratu ka fo be nyana do mogo do fana kanata ko abeta munyanyene ka do ka kitabu la na beta fili ni ba adresu la ni nana minna ibe abange mais ni amana adresu la nyinin kalite ube ninja masuku ka ko ibe do wulo la ko perepere latige iba soro do tudo alena bu kalama no senye anafo ko abeta munyanyini ube anafo ko abeta do ka kitabu la alema kalebe bu min kalama na filisnya kele bo konna fila katahiya ke kadafa ka salati ibrahima faraka ube ibeda wa ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu muhammad abduhu rasuluhu ibe tahiya be de dafa nafila arakan fula be ni be tahiya inke ibe tahiya be de dafa ka tahiya inke ka salati ibrahima ya inke ka tanganyini ala ki kisi fennani ma dajjali ani jahannaba allahumma inna a'udhu bika من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال ibe abede fo arakam fula ibe tahiyya ibe dafa Waalaikum salam. Ko
ko jakatul fitri abesga ke maloye o be abesga ke woriyewa e ma fo yala wori la ma be nyawa yalla abesga ke wori ko bo wori lawa e be ke maloye atese ka bo wori la jakatul fitri wori la matenya e ba bo malo de la ate femme itada kal seytan maro yo kal dugi maro seytan maro bodono kal se wala awa awori la matenya ite se ka bo wori la ko iba bo malo ube nyo me kana wori bode wani rata da da cikin kan ko tuna Allah sa kewe gani ira afam nan ti jagat ba da tin ta ke ba ce me ngon ko me ti pa ce ki ga ne tara ne don te lawo da ni la kin na tabu mi pa ce ba aro kewe gani serwe gana mun ne halle ngaradi ni ko mali dere an ana da jeli mali ni gande ni na akono ne ba wamma ikun ba ke gande ke ga ni na ko ni nyen kale munun ke tusru ha masabu don su me ke na mu da ya bugande ma na ya kan mu masa ni atese ka sun bana min bela dogotoro ya yira itese ka furake itese ka sun ibe dongo do ibe kilo kele ni tila de bo malo wori tenyane iba bo malo de la ube nyo nande ko itani kilo kele ni yenyin kali fula min ke ko do ko jakatul fitri anko awori la matenya ko ulube yoro mi ko nafakati teminai yala uluba ke chogomi doni ke bawo iko doni ke bawo ko ni ebe yoro mi ni nafakati teminai wori ci kata yoro la yoro mi ni nafakati be minai ikado nafakati la yoro la ukadi fantamma me jakatul fitri wori la matenya na be yoro mi fantamu no be nuten nafakati mina ika wori ci kata yoro la nafakati be mina yoro mi ukado nafakati la kadi fantamu don ke bawo yode fo akanyi ni kali fulana ko yala na cira kata mugo munuma ko nafakati munum bu ulufe faransi ube ameriki abo nafakati sugude sayawa ube yambalo ye munya bode sa ni ye wori bila kata yoro mulu balo ye minye wori mbe do odela aw be yoro mi balo tede wori intara yoro mi ulu ka balo ye fem munu nyu be wori do odela katila uni nyogonje ube se ka be bo minye fenye ite amu ni mo min te se ka so ibe mure bo min ke bi ka sola na kadiye depuis sungalo folo ni ay koni yere yado bana bila ite se ka so ite kene ya fana ube i korola ite se ka so na kadiye depuis sungalo don folo sungalo tabbe fara nyogon kay ka di fantawma na kadiya sungalo chamanche afara nyogon kay ka di fantawma na kadiye ni sungalo temene ba bila ni sungalo keratile hakke minye iba beta jate kata katila fantaw nyogon che ube hari ni yadi fantan kelema wasara Allah barenge di tagma sukutoni do nantlele fadu ide gana tagma sukutoni wores ka utilla nan jankana wonan tlinkani bo ko ci danye tama shemunu folle tre qadrila konna yala en ayu utama shawye ibe dankani yako konni suinde la tre qadrewa ayiba jiga akono de ete se ka dankani yaka ni tama shennu nunye suminna eba jiga kono de ita dankani ya konni suinyere de la tre qadri me ni tama shennu nunye iba jigi le tre qadri jigi o suin kono so gomban da gida wa raka mun fi da misali ko dan da gidan gelle an da rakan bana sali ko irin nan ka banga wa trawege wa nan rakan ben ko mo trawe kan
yang tak an ke tu orang ha ko terawih ke susah ko so pandai angar ko mesti besar ingere ndendara kambana sali bo finlanding awai terawih awai ni ko kumena na ke sali bo ngere kontinu masra mo ko wafal lem ko dira kan wala ndaga tuwa ta ko ci ndaga tuwa ke man diga men famu so kunti so gompal ta kan fili berangi sali o gambe kita wa angre an allo sali no ande rakam bana kita nasali filanding ande ke pay o gam ande kan tu na kambo bon ni e ka kuma famu cogo min e ko safo kofe e kan kara kan fula min salli safo kofe wulila kiwo de salli ye arakan kelen soro o kofe tarawih tigun wulila e faraluka e tum manka faruka e bi ka arakan folo min teme ko ewa safo kofe arawati budo har ni tarewu tigun wulila ibo i ka arakan fula nan de dafa ibu soro tarawih la etumba ki kan fulana dafar ciden ko man adraka rakata min as-sala faqad adraka as-sala ako sallu sallini rakan kelen dafalen soro la yo salli soro kaba etun kan ki kan fulana de dafani yere ni ye salamu bila ibe wuli ka faruka wote ewa tarawih la ni yo soro yorome me ebe safo fula ewa safo kofe arakan fulala tarahin wulila tarawih la ayo faraluka tarawih la shiya kilo manka ke etun kan ki kan fulana de dafa ni yana kan fula dafa ibe wuli ka faru ka tarawih la me ala kulli hali fula be yen nafila de angana sago chalanda yiro nafila angana ra kana salle ke sini nan angara kan ko na ta salle mallai tafiya nafila bo konni e ya soro ye safo salli u donan nafila la e ma safo salli eba ke cogo di sisa ni e nana ni ulube nafila la tarawih la ebe do ni safo nganyade ebe do kafaral mamini jamaka ni safo nganyai nu ye fula sallu ye salamu bila safo ye nani de ete salamu bila ibe wuli fula min tori la yibu nati ka salamu bila ibe faruka nafila tola iba ke ni cogo de alaykum salam ida muslibe sirana no mane tena ahmad yandina ke walman ni na maka tena salatu iskan ne chali dai ba wo na angana tuna ta kenya na na ko ulube misiri minna ko almami munu nu ube nyogon fale ko dobe ko be ahmadiya ka shirade ka ahmadiya de do ahmadiya dina mu do ko ni almami te ko ale bula salli ko obe mugo la salli do me ale be salla no fewa ni ya do dankani ya bi bolo ko ahmadiya dina mugo de do kana salla ko ahmadiya dina mugo doni ke ba nyuma be dian kono be ye fatawa ke kafiru de do silamawte muhammadu rasulullah wa umma kana muhammadu aba ahadi min rijalikum ولكن رسول الله وخاتم النبيين alako muhammadu te mogo shifaye awla me alaka ciden do ani nabi nyima utimme baga mogo min kon nabi nyima labante cidenye kon nabi nyima laban bena ahmad yawde do ni aya wiya nan kariyade wiya ala de galon tigeya ka alaka qur'ana galon tigeya mogo yini ala galon tigeya iyala ka qur'ana kolo galon tigeya kafiride sallite saha ahmadiya kofe ni dankana be bolode ko ahmadiya dina mo godero ni ale de donna ka ke almamiye ifo shi ka bo mishiri wore mimbe ni ba do ina kasuru akali mami almami tilelembe ikata salle kana salle ahmadiya kofe escribe anni con anni le vena ho sallu atkawe jamga anna hun salli anta hun salli yala kuntu mo bon ko mo mi
ke tumbe demisene yala salli matrafa lenti unti bolo ibe wakati do salli ite wakati do salli ni na na tubi ka salli matrafa ibo sara chugo o sara letika doni ke ba ko mo ni tugu ka salli do le toy ni enni misrai tubira ibi ka tubu denye ka farla sallu matrafa chola kala ya fadela la ka ya fima kan nafila salli uchaya kan nafila su uchaya me min temena ito sara hari ni ya sara la makotala bace cidan ko mane amila amala laysa alaihi amruna fa huwa raddu cidan ko ni mugo ye barake ale min nyamara ni bara min ka bara bi sadima cidan ka barate cidan ka nyamara ta kai ki tugu ka salli toy ni mugo min nyoke ma cidan ka nyamara kanke wala mugo min tumba tugu ka salli toy de ne tubira ibinye si salli made kanata chogola minte meni ka sarati ka ibe ala del ya fadela la ka ya fi malade ko sungalon nafila ko nima salli abe sarawa bon nafila de do haketa hari min be salli safo ko be nema osoro ko salli sufelala isera ka hakke min salli bode salli anyode fo nafila sungalon nafila min fula ni sufel nafila hakke tala ni mo sera kam min salli rebo salli ise ko ye min ate ko me konni ni hakke de yinda jako an ko sara hakke tala Sheikh Abdullah Bumbaji bo fo ka kaseti dola arakan shegi kadiyo arakan tani kelewo arakan mugani sabawo akwa arakan bisa ewa mbina niyo anis ewa rakabinani ani sabawo arakabinani ani woro ako hakkete sufe nafilala ni eyere koni sera kamen salidro ibo salire ka baraji nyene noy problème be yoro mi dro salli kanya ak salli ibe salli min salidro uruku kadafa sujuru kadafa ka kani ma fantani hakli shiga ni dusun khalashi me hakke kere lentala wa alaikum salam bo anye ambe kuma munu fo drambe kuma sahale unde fo donc koddo ko konni tubira mo min tumba tugo ka sallu to nu tubira ko nubu sara ni la sara salibe la sara wore salli ka faraka cinya tola wote kuma sahale nye cinya tala mugo ya tugu ka salli to yede alamma ko sitala harini ya sara parce que doni ke baw yere bolo ni tugu ka salli hari salli kelen to ibe kafiriyade ma bayna ar-rajul wal kufru tarku sala faman taraka sala faqad kafara ciden ko mimbe hadama de al ahadul ladhi baynana wa baynahum sala faman taraka sala faqad kafara ciden ko faram falsha mimbe silamani kafiri ce salli toli dronde ni mo salli to ye kafiri de ma bayna rajul al kufru aw shirku tarku sala ciden ko mimbe hadama den ni kafira ni mushrikiya ce salli toli de e ko ni tugu ka salli to do be ke kafiri donc wala doni kibo ka kuma sahle ibe tubi kata alamade me ka folla saralla sarikalla sarawre salli ka faraga o te kuma sahle nyi wote anta mani bo koni mogomi konna be saliji salli ko ate so ka saliji ta abe sigi ka salli nin tigi nyinin ka de folo anyini nyin ka de folo ba soro darura be wujurare o todo kana mogo ye ko abe ninke ibeta la kalite ube ibe iwo jigi jugu yana ita anyini ka de folo karasane e koloshi ebe salite salijita ube nye koloshi ibe sigi ka salli mundo iba ka wujura nyini de folo sino mogo tese ka tugu ko abe to ka salli ate salijita ube ka tugu ka sigi ko abe salli mogo tese ka ninke ayire ma folo iba soro darura do de be anyini ka aka darura woni anyini ka ka darura fana la imamu na malik yo fana folo ako darura bete foli darura bete se ka fokoy ako wujura do be mogo la wujura bete wujura be ma dabo foli kama koy
ako mogo te se ka ujura be bange koy donc nin ko sugo ika jate mina tigila ika jate mina karasa ibe ninke mundo na ko ujura do hari na ko ujura de kana se mu ujura bila parce que maliki ko ujura bete foli fenye manam mege bete se ka ujura bange o yere tumami imamuna maliki tun ye ciden kam misiri bila abe salla ka sokono do tara nyen ka ko ay iteye misiri da sisa ako ujura bete se ka fo ujura bete se ka fo maliki yo fo nen jode la donc iba so darura de ba tigila bo eyere ko nin de la ka foya ni e wa hada madenye e wa nafila yi kan nafila damina yi arkan kelen soro salli jora anko ciidan ko man adraka rakata min as-salat faqad adraka as-salat ikani ka salli tige arkan fulana da fa ka surunya ika fara jama ka sallila wa alaikum salam ko sujudi qur'ana ka sujudi yoro munun fle ni yu sujudi subhana rabbiyal ala de be fo kono ba don ke bawo ko ani salli sujudi be de kele azkaru zikru munun be fo salli sujudi la ni e qur'ana sujudi yoro ko bo de fo hadisa do sabati sajjada wajhi lillazi saqqa samu wa basarahu kata Allah ba ibe ko fana fo qur'ana sujudi yoro do awla ibe ko fana fo la sino ani salli sujudi be de chogo kele ko be jikiru kele ko be do kele me ale ni be salli de la mo do ka ko sa nyini kali de la kanama munum be nafila kene mo ye don nuna na sujudi yoro la utato ute kabaru fo do fana tato be kabaru fo me wulito ute kabaru fo la ni be salli de kono kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiru fi kulli qafdi wa rafi cide nabe salli de kono jigito ani kabaru de be jigi a wulito ani kabaru de be wuli wala ni ye qur'ana sujudi yoro kala kito salli la ni be ta sujudi la kabaru fo itato ni be wuli sujudi la kabaru fo wa alaikum salam bo ko almami mi konna bina fajiri sallinu mo ya ba fo jamala ambe sujuru ke akonona la donc na yere ya do ko jamata do de pour mo do kana tromper ni ambena sallim min ke sujuru yorobe nan sera ya amba sudu sana kado sallila na aya fo jama de furu kado basi tala me ni akana ke ladai ko dongo do de ni alebe suratu sajara kala na bedo sallila fajira ben ni fa kana ka kala dai na ya kala da sigine ka ke komi batode ka ke komi fo ikam go kibarini fanari abedo bidia kono ibe mo la kala la sujuru yorobe ube ni ya ke sinya kele mo ba famu ino fe kata me amajare dongo do de ni fajiri juma fajiri de ni ba kala fo ka fo jamade ikana ewa idume ko be ke bidia ni a bange mo ye dro ube ni ya ke mo nyana sinya kele dro a fajiri fulana ewa ni e ya ke ni juma fajiri iye sujuru bi juma wore fajiri salli kera mo nyana te fuuli e tuguniw ubado ko sujuru yoro de beta ino fe amajare ko fajiri fana ibo fana kella de ka to ka fo mo wiye konna filami namba amba ke kata ke misiri kono ni mo men yake sokono abe chogode anko sungalon na filami no fulen nye silamiya sariya aye jama de kama sunnai jama kera min ma nafila min na sunna ni sariya ikato nafila ke jama lo de kausa ikelen kake
ni kelenta itara misiriw la a bɛ courage ni farifoni d'i ma jama cɛla i bɛ se ka farifoni ni fanga min sɔrɔ bato la jama cɛla i kelen tɛ se ka kɛ ka caya ani bilasirali minnu bɛ kɛ misiriw la i bɛ hakili sɔrɔ olu la donc ni nafila min filɛ nin ye sunkalo nafila min filɛ nin ye jama de kɛra ma sariya ye i ka t'o kɛ jama la o de ka fisa i kelen k'a kɛ nafila minnu ni kelen k'o kɛ a ka fisa i k'o kɛ misiri kɔnɔ o ye arawatibu de kelen na nafilaw arakatali fajiri salli fana ɲaraka 4 salli fana kɔfɛ arakan 2 futuru kɔfɛ arakan 2 safo kɔfɛ arakan 2 nunu ye kelen na nafilaw de i ka nunu k'i ka so kɔnɔ de ka ɲi ka tɛmɛ misiri kan mais sunkalo nafila jama de kɛra ale ma sunna ye i ka ta o kɛ misiri kɔnɔ de ka fisa i kelen k'a kɛ parce que ciden ko man qama mali imam hatta yansarifu kutiba lahu qiyamul layla ciden ko ni mɔgɔ min taara ni nafila salli misiri la i sallira alimami nɔfɛ i ni alimami ka nafila bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa salli bayiɲana ciden ko hari sufɛla tɔ n'e taara da ka sinɔgɔ ala yɛrɛ de bɛ sun mumɛ nafila baraji ta k'a d'i ma hari ni ma nafila kɛ donc ni y'a fasamantiya de n'i ma taa misiri la ka taa salli jama la i tɛ nin fasamantiya sɔrɔ aleykum salaam o kɔrɔ kume o anna salli jama o wannan tabi kan wani hadisi o denbaya tigi e ka taa salli misiri la ou bien ka salli ni ka denbaya juman ka ɲi denbaya tigi ka taa misiri la ni safo yɛrɛ de do farata i ka t'o kɛ misiri kɔnɔ o yɛrɛ de i ka wajibi yɛrɛ fardu ayni a tɛ daga i k'o kɛ n'i ka denbaya ye n'i y'o kɛ n'i ka denbaya ye jama salli wajibi jurugu b'i la parce que i ka denbaya filɛ ni musow de don ani denmisɛnninw misiri salli tɛ wajibi olu kan musow misiri salli tɛ wajibi olu kan cɛbakɔrɔ tɛ se ka misiri bila ko e bɛ salli ni muso kɛ jama salli tɛ olu ka wajibi ye jako e bɛ taa safo salli misiri kɔnɔ dɛ hari n'i tɛ ɲa n'i ko n bɛna nafila kɛ ni n ka denbaya ye taa farda in salli alimami kɔfɛ n'i ye farda salli alimami kɔfɛ i ye safo salli alimami kɔfɛ safo bannen e bɛna sɔn i bɛ tɛmɛ i ka denbaya ɲɛ ka sage ka safo salli n'o fana ye e ka safo fulana bɛ k'i ma nafila ye a bɛ kɛ denbaya ma farda ye o kɔfɛ i bɛ nafila tɔ kɛ n'o ye mais kana safo salli so kɔnɔ dɛ ka misiri to i kɛrɛfɛ ko sufɛ nafila min filɛ nin ye ni e tɛ se k'a kɛ i tɛ se ka taa misiri la k'a k'i ka so kɔnɔ bɛ cogo di hari farda filɛ kɛ hari farda ni darura bɛ e la e tɛ se ka taa misiri la i b'a salli ka so kɔnɔ janko nafila ni darura de bɛ e la e tɛ se ka taa salli misiri kɔnɔ an ko i k'a salli misiri kɔnɔ de ka ɲi ni darura t'i la mais n'a y'a sɔrɔ e tɛ se ka taa misiri la dɛ i b'a salli ka so kɔnɔ kɛ n'a tɛ se ka ale tɛ se ka so a bɛ mɔden bɔ a b'a bɛɛ bɔ ɲɛ fɛ wa a b'a bɔ ni tile tan duuru a bɛ dɔ bɔ bon an bɔra ka nin mure bɔ fɔ sisan ko ni mɔgɔ min ko ale tɛ se ka so mure bɔ ko ale b'a kɛ cogo di ni mɔgɔ min tɛ se ka so de i bɛ mure bɔ min kɛ i b'i ka so la n'a ka di sunkalo tile fɔlɔ sunkalo 29 ou bien 30 in ta bɛ jate i k'a di fantanw ma n'a ka di ye sunkalo tan camancɛ la a bɛ suma i k'a di fantanw ma n'a ka di a bila ni sunkalo banna pewu sunkalo tɛ kɛra tile hakɛ min ye i k'a bɛɛ suma ka tila fantan ni ɲɔgɔn cɛ ou bien hari n'i y'a bɛɛ di fantan kelen ma baasi t'a la i y'a kɛ cogo cogo ni se bɛ mɔgɔ min ye i bɛ nasɔngɔ d'a kan Unti duguro angana ro duguro ngure angana ro misire sare ka salla tayat masjid awajiba kamana dogaro ga anda waita bo konni mɔgɔ min nana misiri la futurinye korola la ni donna misiri kɔnɔ i bɛ misiri foli kɛ wa u bɛ sigi dɛ a bɛ majabi malikiya de la ko ni tile bin wagati n'u ko wagati nahi wagati balile mɔgɔ kana salli maligankaw bolo sani futuru ka salli ni donna misiri kɔnɔ
ite salli ko wakati balilen do me ciden ka hadisa sahalen bebe ciden ko ija dagala hadukum masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn ciden ko na dola kelen ko ni donna misiri kono e ba fe kasigi ikana sigi foy karakan fula salli misiri fola rakam fula min fula ni wakati balilen ta le bali i donna misiri kono wakati ni ba fe kasigi de abi kay ko salli wakati balilen ta le bali fajiri ko fe donna misiri kono ba salli tilegando i donna misiri kono ni ba fe kasigi rakam fula salli la sara ko fe i donna misiri kono ni ba fe kasigi rakam fula salli futirin ya korola de le donna misiri kono ni be sigara sani kasigi rakam fula salli imamuna maliki yere de ko innama ana basaru uqtiu wa yusibu fa anzuru fi ra'i kullama wafaqa alkitab wa sunna faqujuhu wa kullama lam yuwafiq alkitab wa sunna fatrukuhu imamuna maliki yere de ko ale hadama dende ko alebe qataw waqati dola alebe sababa so konni ale ya hakilina munun fo dinala ko anka ale ka hakilina anku laje anku koloshi ni ale ka hakilina ni qur'ana ni sunna benna anka tanka barake nay mais ni ale ka hakilina mi nani qur'ana ni sunna ni nyogon so sanka le tatoy wala ni donna misiri kono futuri wakati ni ba fe ka sigide arakam fula salli ikana sigi misiri kono ni marakam fula salli o de ci den ka sunna sallallahu alaihi wasallam kele fulana ni futuri wolela sani alimami kana parce que misiru do salli wolele ani u ka salli militi duru ubo bilani nyogonche misiru do militi ta misiru do militi tani duru ni futuri wolela salli alimami kana ka salli worodo bi boro fana ka salli ciden ka risa koso baina kullu azanini sala ciden ko ni salli wolela sani salli kajo ko wordu be mo bolo ka salli o kera salli wakati salli wakati ani fana ciden ka sallu qabla al-maghribi sallu qabla al-maghribi sallu qabla al-maghribi fi salisati liman sa harisa dora ciden ko ay salli futurinye ay salli sina sabanna konna ye mo minjiya pour akana ke wajibi kayra ni futuru wolela sani al-mami kanan ka farda salli wordu bi bolo kara kan fula salli nafilatul mutlaqa wa in nafila bilalen yin ci den yafo sallallahu alaihi wasallam bon konni tara jumala kutuba damina na iman kan nafila sallewa wonni tara jumala kutuba kala nabaki ga kutuba kala edonna misiri kono ube ni kuru de be misiri la idonna misiri kuru en kono kana sigi ni mara kan fula sa har ni almami be kutuba la ibara kan fula salide o fana be majabi maliki de la ko pascal mami be sigi kutuba la wakati mitele gande do kon wakati balile undo de do ikana nafila ke me afana te kuma sahalenya ni donna misiri koni kono ube misiri kuru almami bake ka kutuba kala ikana sigi ni mara kan fula salide adella jumai ciden yere hadisa be bukhari muslim kono ka tom minbari ka bake ka kutuba kala seba do donna misiri kono suraykil qatafani asigira amanna filake ciden ya tom minbari ka ya wole ciden ya ayre tom minbari ka wole ko sani e ka sigi iyara kan fula sallewa ko ay ciden ko wuli kara kan fula salle akwa dola kile ni nana juma do almami bake ka kutuba kala arakan fula salli iku sunya arakan fula salli ku sunya donc ni sunna do ni nana ko ne almami be minbari ka ibe arakan fula salli ku sunya ka sigi aw kuru kono fana ibarakan fula salo de atunye kuru faraka doni ke bawo bolo misiri kuru be misiri la aye kuru inke woreda aworela madeo aye tolu de korala aye kogo de korala kuru be misiri na kuru in kono na be konte misiri dala mais ni mogo min be kuru kofesa ni e nana yeka sigi ni tilobe almami kanna mikro la e mado misiri kono e mado misiri kuru kono be bedde de la kare kono nawde la ni e nana e kanara kan fura sali e ka sigi ka kutuba lamme
mais ni donna kuru kono na misiri ni kuru bala aka kuru kono na mbe konte misiri kono na de bon kon ben ne shi hajju manke sunnal mamu ye ko munum be cortege ani photo talla daga ko ageleya wa be silamo ka kosobe bi ageleya be silamo ka kosobe bon an ben ne shi ha min ku uye anambe ye an kasira alanye hada maden kasira alanye ususan ni bi dambi kata doni ma ni ye nyemaye ni ye kuma kelaye ni mogo be ka kuma lamme be barake nay ede kankan sira alanye kateme beka salafu salihu tumbe sira kosobe salafu salihu do temena nulu kallameli baga uka kalande unu kallameli baga na temena mogo nani na dro ube wuli nu be sira kumanya nu kallameli kelaw temena mogo nani na dro be wuli majlisila nu be sira o karamogo kalkan ka joro ka sira ni hada madel lameli kela chayara ni hada madem fana ne chayara mogo dara ila ubika kuma mina ka barake nay I joro ka sira alanye ni ebe fenwo fembe dai kono anyanyini oka ko ke delila jele mbala qur'ana ni sunnala ala fahamu salafu salih kana ke jama bin no fedeta mbin ka tanyini nin ka tanu ni nin ka joyoro nyini no jama min ben no fe min be bo ma domi ne ko fo obe ala ta kono ote ala ta kono wa ninde kadi jama e nga jama fela ninde kan nin fo ede to ko population ka doni ke baga ere to ko jama ka doni ke baga dina ka doni ke baga te sunna karamo mun bu dambe kata sunna ma ko sira alanye o yere ka photo ta min fulen ni nu be photo ta nu ye photo ta la daga aye kasara min lashe jamana ka silamiya ma ala yere de ba dando aw be se ka fendo ka teme cidenka aw yennin kalan kura munun ke kanin diplôme kura munun soro aw be se ka fendo ka teme cidenka abe se ka rabu kando ka teme cidenka silamiya sariya ye photo haramu ya kum min kama nkon nuhu kamogo ni du nuhu de ciden fole kana dugu koloka munye fulan ka fo ya do aka mogo la photo لا تزارون آلهتكم ولا تزارون ودا ولا سواء ولا يغوص ويغوخ والنسر نكون نونيا مغو نيماودي ني شهيد بوغارتا نوح كم مغو مونيو فيلي مونيو كي مشركي فوتو ديدو o kam mɔgɔ ɲumanw de filɛ nin tɔgɔ ninnu ye suratu nuhu kɔnɔ mɔgɔ ɲuman ninnu banna de fatura shetane nanu ma a ko a ka mɔgɔ ɲuman minnu banna tɛ a y'u ka fotow ta a ka ɲɔgɔn ɲɛ yɔrɔ a k'u ka fotow dila ye a k'u ka fotow dilo ye n'a y'u fotow ya hakili bɛ jigin u la u ye ɲuman minnu kɛ a fana bɛ courage sɔrɔ a bɛ kɛ ɲumankɛla ye u y'u ka fotow ta ko bila u ka réunion yɔrɔw la mais ulu mu bato dɛ parce que shetane b'a dɔn dɔɔni bɛ ulu bolo a ma sɔn ka bato yira ulu la a ye ulu to ye fo ulu banna mɔgɔw nana ulu kɔfɛ dɔɔni tɛ minnu bolo nun fotow dilara kun min kama fana u t'a dɔn shetane nanu ma a ko nin foto dilolen minnu filɛ nin y'a faw tun bɛ ninnu bato de ulu y'u bato u ye foto ninnu bato ala ye nuhu ci u ma foto bɛ kɛ sababu de ye ka hadamaden wɛrɛ sira de ye foto ye ka mɔgɔ wɛrɛ ka taa fulankafoya ma o de y'a to silamɛya sariya ye foto haram foto haramali min fana sabatira ciden bɔra ko o kullu li musawwir fi nnar ciden ko foto tala bɛɛ de bɛ tasuma kɔnɔ a ko inna sadda nasa jaba yawma alqiyamati almusawwirin a ko mɔgɔ min ka lajaba ka kɛlɛ bɛɛ ye yawma alqiyama dɔ foto talaw de dɔn foto talaw de dɔn hadisa be ciden ko mogo mogo ye nima foto ta yawmal qiyamah do ala bi karaba ko kan nin kala e fana te se kan nin finya kala foto ma bo foto la de aka dukutoriya kuran ni aka kalamba kuran munun fule arabu kannaye ko foto min fora shuma be foto min nade ube ye min de seni boloy ube foto min ye nima foto far kolo malama ko de haramu yara
ko appareil photo ni téléphone photo munun fule ni kulu sente photo la ko ne ko atigima hadisa sahale mimba bolo ko appareil photo te photo e téléphone photo te photo ko aka na tankaye arabu ka intede karabu kan boy ka jifani ka boro kono ka fonkanto made ko hadisa sahale mimba tigi bolo ko ciden ko photo be haramu mais appareil photo sentala téléphone photo sentala o hadisa sahale mimbe ka appareil photo bo photo la ka téléphone photo bo photo la konne ko aka nanaye na hadisa sahale mimba bo akana nan kawai ede be arabu kamme ka ciden bo ako wa kullul musawwil fi nar ciden de ko photo tala bebe tasuma kono e ko ebe photo do boa wala ni ka hakilina mukabaratu Yeshak Abdallah Bumbaji nyini ka ko munum ba fo appareil photo te photo ko minal mukabarat ako ye yere ponya de yere ponya baga de yotigi minal mukabarat o be mun fo ko appareil photo ta ko e mabarake ko e appareil biton ta kabila doro ko photo tara pistoli biton ta kabila mo ka fa ke pistoli nde afa ngoy be pistoli bito de marafa bito be ebe bito wuli kabila de na ye mo fa gamba fo marafa indi afaka ko e mabarakia ha be mun fo tugune ko photo appareil photo nunu telephone photo nun ko abe komi dungare e yere ni jora dungare koro yere de be dungare kono ni yelela ibe yela kono ni bolo korta bolo be korta kono ni bora dungare kono iteyo ni appareil ta photo la téléphone photo ayi ta photo iba kono ibe ta kono ko photo appareil photo nunu ko be komi dro ni tara ijo jidala ni kasuma be jika ni tara jo vaji dala ikasuma dara jika boyeke suma imbewa men ne ka photo tara appareil kono abewu ko photo ta ko appareil photo nunu te photo ta ko lu yu jadeta nebe nyinin kawo ni e tara photo tala la iba fo nanka janta nanka jamina obe do fo in ko iba fo de nem photo de ta o ba yem photo ta e ba fo de njare minana nan jamina ibo de fo ko iba fo ninka photo de ta ate yere bonya dabila al mukabaratu aka cinyali dabila karamo nunu nyere ka photo ta min fulen nya ye kasara min lase silama uni silam yama ni ko photo haramu yele de karamo yere bi photo to karamo masina ko fente mo photo la ebe sen ni masula kono la gara ni nyinin kali la gara ebe sa koro alaka hakni mandan ni mali sunna karamo ma uya abu photo la ima ite dawa yere ke sa wajulu yere to tara yoro una sigi yoro dola una photo ta ku bilu situka una do yoro dola una photo to no bila situka umbe bombulu la yoro dola una photo to no bila sitika upa e jigito abio la yoro dola uno photo to ko bila uyele to abio yoro dola no photo ta utuka wajulu yere meninte hari kafiru yere yere korosi photo kola kateme an ka sunna karamuka hari kafiru ite se ka kafiri ka photo ta nima sarama abe jinya wulila photo rute tilonke kani photo yede itu ka su photo ye itu ka ewa ka photo sugudo ita ye kafiru bolode ni be lu ka photo min tay ba saruma do ka jendi ma ko aw ye kafiru photo charile yo comme islamaw ya kafiru yere ye photo entredi mbu bolo ka temari islamaw yere ka mun budda mi kata sunna man ka jamana ko ka dina beke photo tay karamo yere de photo be chari hari ubato kel taw silama nyuma salafu salu tumbe fere bedeke ku ka bara nyuma udogo moko kana bo kalama me ulube fere bedeke ku ka bara nyuma ubo e haru kan nafila to si sanko downe apare udogo boro misiri kono ku katara wi min fulen ne nuba filme ko fana ka video ta ka chari ku kan nafila ariyaw abe yere jira ire nustuma ni mogo mi janto yere la ni be bonni janyana man ko e nyana e nyogona bara nyuma kela e nyogona salli bagate me wa badalahu min allahi ma lam yakunu yahtasibu fembe ta bangu yella gara u hakili tunte minna aba haketo ko eri sera aba haketo har yeri temene min kera ya haketo o be silamaw de kan na fanyini fe ngore tew
silamaw kan nafa ben minna duran bo de la subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa kutuba ka ka manje an kan ka wani kiranga ko yinu wanda tebo ko misiri ni denkundi kera misiri kono ko alimami be sigi ni jama ye ka kutuba kala e ka sigi ka faro ko be cogode ni bi ka jikiru de la ni e be misiri de kono ki ka jikiru la i ka dama me i kana dabo kama ka sigi ka fara wulu ka kutuba kala ina bidiya ro lesiri tala amma sabati ko cide denkundi la misiri kono ko sigira ka kutuba kala amma sabati sheba wolo ibe se ka fo koni karasa muso jiginani ninye aya togo ke ninye mogo be duawu ke memme ka sigi ko be kutuba kala lesiri tola della tola kana sigi ka faruka ni etilala ka jikiru la wuli kata ube ni be ka jikiru la e ka ki ka jikiru la ne sigiran ka jikiru de kama masigiri nunun kama me kana faruka kutuba kala ni feuna della tola dinala Waalaikum salam. Bo ko mugani wolon fulana do sungalo la ko kere ko ke dumuni tobe ko obe chogodi obe do bidia ko Sheikh Abdallah Bombaji risala do dilaninka minye mugo munun ba jate mina ko mugani wolon fulana o de letel khadriye ado ube fara ɲɔgɔn ka ko wajulin ube ka dumuni mutobi ni nye bidia de lesirita la cire na sebaw ma kɛ cire ni sebaw ma sabati bolo ko mugani wolon fulana to k'u be dumuni baw de tobi ko dɔnba dɔ o ma sabati bolo lailatul qadri be ɲini tallaban bɛɛ de la hadisaw do kɔni la tallaban ka wotirinw an b'a jigi olu de kɔnɔ an b'a jigi mugani wolon fulana fana la ka tɛmɛ tɔw kan mais k'a fɔ i b'a dɔn a dɔn k'a dama dumuni tobi ye ou bien k'a dɔn kɛrɛkɛrɛnya damana wajuli ye k'a kɛrɛkɛrɛnya k'a bɛn a ma ko ale de ye lailatul qadri ye lesiri t'o la diinɛ la o ye bidiya de jamu da awan nanje jama yudo wala sunna mun to sida kunu e mun to ngol ni wa kida min bo ko ale ba fe ko bidia jama kulu munu nye sunna mo soso anka ulu fo ko ka aqida fo bo ulu foli kanyi umanka fo be kunka parce que Cheikh Sal Fawjan bo fo aqida jugun nunu anu ka kitabu nunu anu ka firga nunu mogo munun tudo kana faratu ka fo be nyana do mogo do fana kanata ko abeta munyanyini ka do ka kitabu la na beta fili ni ba adresu la ni nana minna ibe abange minni amana adresu la nyinin kalite ube ninja masuku ka ko ibe do wulola ko perepere latige iba soro do tudo alena bu kalama no senye anafo ko abeta munyanyini ube anafo ko abeta do ka kitabu la alema kalebe min kalama na filish nyakele bo konna fila katahiya ke kadafa ka salati ibrahima faraka ube ibeda wa ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu muhammad abduhu rasuluhu ibe tahiya be de dafa nafila arakan fula be ni be tahiya inke ibe tahiya be de dafa ka tahiya inke ka salati ibrahima ya inke ka tanganyini alaki kisi fennani ma dajjali ani jahannaba allahumma inna a'udhu bika min من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال يبقى أبدا فو أركم فلا يبقى تهيا يبقى دفع